أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوة. Aslamu anga fuli anga barkada anga waliñumandon ambo ñeshi an lameba belajele kelenkelenama Mali kono Mali kɔfɛ jamana o jamana kulubana anga foli n'anga waliɲumandon n'anga barkada an b'a ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma. Bi ni Ala sɔnna ka bɛn le 15 7e mois l'année 2018 nazara kalo tile 15 saa kalo 7 saa 2018 san an bi direct la aw ɲɛkɔrɔ ni Ala ka jɛn ani Ala ka se ani Ala ka fanga ye. A b'a kalama cogo min na an kun ye an sara silamɛw la ka bɛn le 11 ma ngo ni Ala sɔnna le 12 ngo an bɛ fɛ ka taa Bɛlɛdugu tournée na Kolokani cercle kɔnɔna na Masantola commune kɔnɔna na inshallah Zamugu. An ye dugawu ɲini silamɛw fɛ an ye an sara silamɛw la k'an kalifa Ala la. Wa Ala sɔnna alamisa don le 12 juillet l'année 2018 an ni an ka cɛdenw bɔra Bamako yan ka ɲɛsin Kolokani ma. An mɔgɔ 13 de bɔra Bamako yan ka taa jihadi la Kolokani cercle kɔnɔna na. An taara u ka dugu la min ye Zamugu ye commune de Masantola. An sera su min o yɔrɔ bɛɛ an ye wajuli minnu sigi k'an labɛn ka na wajuli kɛ ka Ala ta fɔ. I k'a dɔn dugu jɛra an y'an labɛn an nana commune dugu kɔnɔna na ka na kabula kutuba la juma don ka na Ala ta fɔ misiri la mɔgɔw ye Masantola. Su wɛrɛ kɔra n'o ye su filanan ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Zamugu ekɔliso da la fadenkɛnɛ kan ka Ala ta fɔ 100% Ala ka jɔn ye. O kɛlen kan an ye heure 3 de sigi kɛ Ala ta fɔli la wajuli yɛrɛ 10 kabi 16h pile an taara minɛnw baraji zikiridalaw y'a dadon fo ka taa se wajuli heure ma surafana t'o dunnen kɔ. O kɔfɛ dugu jɛra an y'an labɛn an nana koɲumani an nana foli kɛ yen olu ka alimami la ka dakuruɲɛ 2 foli kɛ ka dugawu kɛ. O kɔfɛ an y'an sɛnsɛn ka na commune dugu la n'o ye Masantola ye. Surɔ ni Ala sɔnna an ye ɲɔgɔn sɔrɔ fadenkɛnɛ kan u ka misiri da la ka Ala ta fɔ Masantola 100%. An sɛmɛnen ko Ala la jigiw dalen ko Ala kan. Dugu jɛra an ye sira ɲini ka bɔ yen. Alhamdulillah an ɲuman donna Bamako tɔɔrɔ foyi ma k'an na komi an kun ye dugawu ɲini aw fɛ yan a ye dugawu kɛ wa Ala sɔnna dugawu minɛna tɔɔrɔ foyi m'an si sɔrɔ an mɔgɔ 13 bɛɛ ye i ka denbaya sɔrɔ tɔɔrɔ foyi t'an si la. N ko n bɛ bɔ ka foli kɛ n ko n bɛ bɔ ka barikada kɛ n ko n bɛ bɔ ka waleɲumandɔn kɛ n ko n bɛ bɔ
kayira silamɛw la an ɲuman dara wa an ɲuman segira o tuma ala min dara n'an ɲuman ye hɛrɛ la ka segin n'an ɲuman ye hɛrɛ la an bɛ fɔlɔ k'o ala de fo k'o ala barikada k'o ala waleɲuman dɔn ni ala tɛ foyi tɛ se k'a kɛ an ye kumaw fɔ an da la bɛlɛdugu dugukolo kan nin turuna in na vraiment ni ala ko yɛrɛ tɛ a tɛ se ka kɛ wa an ye dugawu ɲini silamɛw fɛ kuma b'a kalama cogo min na silamɛw ye dugawu k'an ye an taara n'a mana k'an nana barikada ni waleɲuman dɔn fana bɛ kɛ silamɛw ye dugawu bɛ kɛ silamɛw ye dugawu bɛ ɲini silamɛw fɛ ka yiriw la u ye dugawu minnu k'an ye u minɛna k'a ɲini hali bi an mago bɛ dugawu la silamɛw ye u k'a k'an ye an dalen don a la n'u ye dugawu min kɛ an ye a ti bi sabu an ni silamɛw de jɛra ala ɲɛda kama an ni silamɛw jɛra silamɛya tiɲɛ kama 100%. o tuma n dalen b'a la ni kuma o kuma bɔra o kɔnɔ o bɛɛ ye ala kama baaraw ye o bɛɛ ye waleɲuman dɔw ye n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an balimakɛ ka dugu de don n'o ye adama tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ malita ma ale de ye an déplacé ka bɔ yan ka t'u ka dugu la siɲɛ 2 nin kun ye siɲɛ 2nan ye a bɛ hakili jigin fana cɛ caman na minnu bɔra ni ye bamakɔ ka taa u fasow la ka taa ala ta fɔ a bɛ miiri jigin o caman na zamugukaw ko k'u bɛ adama fo bɛlɛdugu mara ko k'u bɛ adama fo k'a ni fasoden ɲumanya a y'a sego kɛ bɛɛ nisɔndiyara bɛɛ fari funna cɛkɔrɔba dɔw wɛrɛ ko an ma ko karamɔgɔ ali ko wallahi surɔ ye min fɔ zamugu kɔnɔ yan ni e tɛ ni cɛ o cɛ y'a fɔ ko n'an dɛsɛra i faali la ni kɔrɔtiw ye an bɛ mugu ci la marifa mais ko y'a fɔ foyi tɛ bɔ a la a ye kuma caman fɔ bonya kumaw la karama kumaw la n'i bɛ ala fɛ i bɛ ɲani i bɛ sɛgɛn nka i tɛ malo fiyewu anw donna diinɛ na sɛgɛn kan an donna diinɛ na ɲani kan an donna diinɛ na gɛlɛya ni tɔɔrɔ bɛɛ kan k'a bɛɛ ku ala kama fasandulakaw ko k'o ye mɔgɔw ye wajuli kɛnɛ kan surɔ ko kabi silamɛya donna masandola olu si ma jɔ wajuli kɛnɛ kan i bɛ sin k'a dɔn o yɔrɔ la direct k'a fɔ laɲini min b'an bolo ka kɛ n'o ye silamɛdenw kunnafoni ye silamɛya 100% la ko ala ka dɛmɛ b'an nɔfɛ ni ala ka dɛmɛ tɛ an bɛ don wo minnu kɔnɔ mɔgɔ tɛ don ka bɔ ni ala ka dɛmɛ tɛ an bɛ kuma minnu fɔ an da la a ka gɛlɛ datigi k'o fɔ ka balo nka dɛmɛba wɛrɛ foyi tɛ yen ni ala tɛ lakanaba ɲuman wɛrɛ foyi tɛ yen ni ala tɛ bon ala y'an dɛmɛ wa an dalen don a la ala b'an dɛmɛ an juguw k'a lahala bɛɛ la n b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye ala ka hɛrɛ k'an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ fana élection min bɛ nalen an ka jamana kan Mali la yan an ma ɲina wa an tɛ ɲina an bɛ dugawu k'a la ala k'a ko ɲɛ kɛ hɛrɛ la k'a kunjɛ hɛrɛ la ala kana tɔɔrɔ foyi kɛ jamanadenw na an baden fɛn o fɛn bɛ tun ka na aventure la yɔrɔ o yɔrɔ la an ka dugawu ani an ka barikada n'an ka waleɲuman dɔn an b'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma
k'a ɲini hali bi an k'an jija bɛɛ lajɛlen ka k'i faso fɛ bɛɛ k'i seko kɛ i fa jamana ye i n'a fɔ an baden ninnu bɛ k'u seko kɛ cogo min na jamana in ye an'u ka duguw ye fɛn dɔ bɛ yen i b'a dɔn i ka mɔgɔw bɛ fɛn dɔ la a man di i ye wa a man ɲi yɛrɛ mɛ i tɛ se k'u bɔ a la nka i bɛ mɔgɔ ɲini min bɛ se k'a f'u ye lala n'u sera k'a faamu o fana ye dura dɔ ye i ka hakɛ dɔ ye i kan ka min kɛ i bangebaaw ye walima i balimaw ye o tuma an balimakɛ Adama a y'a seko kɛ Zamugu ye a y'a seko kɛ Masandula ye a y'a seko kɛ Bɛlɛdugukaw ye k'a ɲini hali bi garisɛgɛ sanuma bɛ Ala bolo Ala k'o da ni Adama ma a ye dépense minnu kɛ nin baara ninnu na a dɔrɔmɛ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la Ala k'a ji di nafolo caman Ala k'a da n'u ma bon ɲɛ bɛ an baden caman kunkolo la sisan ɲɛkɔrɔ direct sanfɛ u bɛ ka lamɛnni kɛ dɔw bɛ ka partager dɔw bɛ ka aimer dɔw bɛ ka commenter n ka foli barikada waleɲuman dɔn n bi o ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ko n'a bɛ Ala fɛ ana ɲani n'a bɛ Ala fɛ ana tɔɔrɔ n'a bɛ Ala fɛ ana degun an ye karamɔgɔ dɔw wele n k'u labɛn k'an bɛ taa Bɛlɛdugu u ko baasi t'a la nka don sera n kalen n'Ala bonya na caman b'olu la dɛ dɔw ma ye fiyewu dɔw y'u ka téléphone fa mais minnu labɛn bɛ saya kan an y'u cɛ 13 sɔrɔ 12 sɔrɔ ka fara an yɛrɛ kan o tuma ka yɛlɛ wa an ɲuman dara an ɲuman segira nka n bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka muminun fo ka muminatu fo an jatigi n'o ye Seydou Traoré Zamugu an ka foli b'a ye ayiwa an ka alimamiba Masandula an b'a fo imamba fana koɲumani an b'a fo o kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ y'an sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la dugawu la fɛn wɛrɛw la an ka foli barikada waleɲuman dɔn an b'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma n b'a fɛ ka nin dakuruɲɛ fila foli kɛ silamɛw la dɛmɛbaaw la balimaw la sinjiw la k'a yira an ɲuman taara wa an ɲuman segira ni Ala ka jɛn ye ani Ala ka se an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye k'a ɲini bɛɛ fɛ Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu wassalam ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akambe watuwere.